Sariablon kanubagaw Sherifla jabaran soka anga folibe awye ninkenenga anwe leru dama abe do fura sababo ka fo minye assurance ko anu nana wala saka masala assurance jorola ka keni amfana karamago asayidi Sherif Usman Madani Haidara akalla nyinu naka wulika jow ka chila se jamana dum bela jenema ka nyini ambefe ambela jenen ka ke baski karamago anga njija anga assurance uta anga bolfeuna ayene wolule da me ka nyini fana ka kla ka nyini jamana famaw fe marabagaw munu mbolo be assurance ko la ka se ku wele u ka nyefole ke anyana ko en katu nyumanka aya jira ka fo maw ko ni kibariya di ka fo assurance mali kona ya ko temesarala maw be nyina ka fo ka ne fu be kelen parce que ko ni ala kan gishi ni kasara ke ala geleya dando karamago ayini kuma ifo ka nyini befe ambela jenen kan jija ka assurance uta ko me assurance man wa fana nga jija ka do ajoro la fama ay contrôle wulu fana no fe wala sa beka bleka hukumu konnana ndale malaka fo no kera lafia do saria blon kono obika wajibe aunga assurance ukana wala sa uku dado bara enkecho numana mimi ka ke esko ya kecho akecho numa ere jume anjoro jume me akono anga ke jume ma akono na nguma ko droit et devoir ne ala sona bi babu bina sigi odeka anga klina ode ne le thème du jour, la procédure d'indemnisation des victimes des dommages corporels et matériels au Mali. Ko wala wala ni ninkenenga ambe atigifo ni oye monsieur Abdraman Kouyaté, directeur général de l'assurance Sabounuma et deuxième vice-président du comité de compagnie d'assurance du Mali. Ale bi ambolo korobi wala sa nyingalu mina ten ala ku bela jenen jabi mina ka sababu jemkay ma kunja kuma mina ana donc afo assurance jore jumay mume ka ke esko ya kecho numaye o anga joro jumombe akono kuna foni sarafe ala kan keshi assurance ko la ko haninte yana kasara senfe ko boye masel kanga ke isomowi uru bela jene anyoro nyeni ku don aw yin ngalu chamanten ana angelen kan ni laserinke ola bi aw kan yin ngalu a bela jene tina seka tengu anga mawulela ka kene wati tuwai me dona tawla na wala wala ola ame aw fo kanga dana kura aw yoro saria blon konna ni ala sona aw ka bla saralu abika wajibe anka anga manuma soro mumna aw fese bamananga chanyina aw ka famali soro ala ama fo ko aw bismillah saria blon ga Sherifla jabaran sola. Monsieur le directeur général ambi foki wala nyumando ninti chen fole anga kenenga kuma amako jorela iya ke wajibe fana kana njabi wala saka kuma jamana don fe ibo wuli ka joni okuna fu nyuma muna ami foki wala nyumando ni anye jatemene ke assurance ko la ida sera ma wati temalo na ka fo ko nyesigi shini nyesigi ni sini nyebla ko bolfendo sani sebe ma do me a chenenyo ala kan gishi o setiye jango adona o assurance ko la amba fe ka do saria do ba ko boloka ko code ciment o saria bolo yi amba fe ka don nya fanya la tananga temanga babu yi basina yani nga kuma damne ambe ala fu mashallah ka bangi bawfu ya Sherifla TV refu jaranya ka hakilla sorla ma min fe no Seyid Sherif Madani Haidara ko fo ka wala nyumando mashallah ni kame joni kuna ndi ba fa sababu alhamdulillah ke yere fo ka chesrila jaranya ikatimina njala iba no fe shu iba no fe tli ya sanga na jama kuna foni o foni siriya no hakili nyuma o tashi blabe ke awere jaranya no bora ko fe onye lakana bonti la mo kabara bulo fara nyebo bagawiye ka nyeshi jamama na bu fo ma assurance ika nyingali jaranye barsabu anga an lamé baw kuna foni no bi jabarani nyema u ka don on tanambla mi yemi fo kuma gelendu on assurance ni gafe ni le sharia gafe na bu fo ni ma code sima o sharia gafe jamana tan ani nani o debi masaya kono o lu de ka assurance kasara assurance nyena boba assurance bo nyere bi sigi chuko mina o bebe fese kono na ba fo ma code sima o jamana tan nani kon nana shegimbe farafina tlebian fana worobe
a barajuru kɔrɔ n'o ye Afrique centrale ye o jamana 14 CFA b'u ni ɲɔgɔn cɛ wari la tubabukan nanzarakan n'an b'a fɔ français o bi fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o de b'a to gafe in bɛ se ka tila an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ kan kelen fɔ an bɛ wari kelen dun a ka ca Ala fɛ u bɛ ko dɔ fana ko fɔ maa kelen y'an bɛɛ coloniser an bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan donc o kɔfɛ nin gafe in bi an yamaruya an ka lakana sabati an ka jamanaw kɔnɔ an ka mɔgɔw lakana an ka lakana gafe yɛrɛ an ka sɛbɛn ani mɔgɔw cɛ u bɛ musaka sara yaasa k'u ka sini ɲɛsigi lakana cogo min na donc o hukumu kɔnɔna na code civil ka baara ye o de ye ani ka sɔrɔ ka anw kɔlɔsi an fana kana fɛn kɛ fɛn min tɛ sariya kɔnɔ an kana fɛn kɛ fɛn min dagalen tɛ an kana fɛn kɛ ani min man kan an kana bɛn maaw kan bari sabu anw b'a dɔn maa minnu bɛ accident kɛ n'u bɛ s'an ma olu t'a dɔn donc fanga tigilamɔgɔw fana ka duguma bolofara dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko trésor anw ka division n'an ka tutelle anw ka ɲɛmaayaso ye yen de ye anw bɛ baara kɛ n'olu de ka yamaruya ye k'a fɔ nin ka ɲi nin man ɲi olu de b'o fɔ donc a diyara n ye monsieur le directeur général ni an ye jateminɛ kɛ jamana ka cakɛda min bɛ yen ko ANASER agence nationale de la sécurité routière u ye u ka kibaru fana bɔ k'a bi k'a fɔ san 2021 tɛmɛlen 2021 ko maa 985 ye kasara kɛ maa 776 olu de nin tora a la an bɛ dugawu k'u ye Ala ka hinɛ banbagatɔw la Ala ka lafiya di banabagatɔw ma n'an ye o bɛɛ lajɛ ni accident fɔra yɔrɔ min na dɔrɔn an hakili bɛ jigin assurance la i bɛ se ka mun fɔ an ye assurance gɛlɛya ninnu yɛrɛ kan dommage ninnu ANASER n'o ye sirabakan kasara lakanabaaw fana ye a ɲɛsigi a kasara ɲɛsigi ni a kasara ɲɛbila fɛsɛfɛsɛbagaw ye olu ye nin kunnafoni sɛngɛ bɔ min bɛ maa dusukun seere kosɛbɛ a bɛ maa tɔɔrɔ bari sabu n'a fɔra san o san dɔ de bɛ fara sirabakan kasara kan n'i y'a ani san tɛmɛ n'i da ɲɔgɔn na sirabakan kasara 1000 de farala salanko ta kan maa 100 ani maa 14 de sara ka fara salon ta kan baro kun bɛ 622 la ɲina an bɛ 776 ani 36 la donc fo an yɛrɛ de ka jateminɛ kɛ sisan ani an ka fanga tigilamɔgɔw lakanabagaw ani maa minnu fana bɛ yɛlɛ siraba kan n'o ye bangebaaw ye minnu bɛ bolifɛn san ka di denmisɛnnin fitininw ma o mana bɔ yen minnu fana ka baara ye siraban ka mobili boli ni transport ye fo ka formation k'olu la ka hakili jigin k'u la u ka se ka boli cogo dɔn u ka se ka bolifɛn cogo dɔn yaasa kasara ninnu bɛ se ka jigin cogo min na polisiw ni gendarmew ka se ka minɛli kɛ u ka ɲɛɲini kɛ a kɛcogo la yaasa siraban ka kasara ka jigin telefɔni ka se ka don mototigiw kun na permis ka kɛ sirabakan bolibaw bɛɛ lajɛlen bolo a tɛ se ka kɛ dɔ bolo a tɛ dɔ bolo bolimafɛnw visite technique o ka k'a kɛcogo la n'o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan anw assurance n'anw ye lakanabagaw ye anw yɛrɛ a ka ca Ala fɛ anw yɛrɛ bɛ lafiya bari sabu musaka min bɛ bɔ sisan a ka bon hakili ma nka jateminɛ la n'i ko maaw ma bi ko dɔ fara la assurance musaka kan bɛɛ bɛ masibaw wuli ka jɔ k'a fɔ k'an bɛ n'u kan ko diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn a diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn mais maa min b'i jɔ o musaka kɔrɔ n'a sɔrɔ o musaka se t'o yɔrɔ a bɛ na ni tɔgɔ tiɲɛ donc an bɛ se o ma kɔfɛ a diyara n ye nin kelen kelen ka monsieur le directeur général an b'a fɛ k'a dɔn n'a fɔra ko kasara assurance yɛrɛ kumakan na droit des assurances e bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'a la kosɛbɛ o ye kuma ɲininkali gɛlɛn ɲininkali nafama n'a fɔra ko siraban ka kasara yɛrɛ bɛ fɛn fila bɛ kase ɲɔgɔn ma siraban kan o bɛ se ka kɛ mobili ni mobili ye o bɛ se ka kɛ mobili ni adamaden ye a bɛ se ka kɛ mobili yɛrɛ kelen bɛ kalenkale a yɛrɛ ma a bɛ se ka kɛ mobili yɛrɛ bɛ pan a bɛ bari yiri la a bɛ bari sow la o tiɲɛni bɛ kɛ donc kasara bɛ fɔ fɛn min ni adamaden min tugu ka kɛ a taara k'i bolo da a balili la nka a caman ju bɛ se ka kɛ ɲinɛ yɛrɛkɔ ye a caman ju bɛ se ka kɛ fili ye a caman ju bɛ se ka kɛ kunkolo gɛlɛya ni hakili gɛlɛya ye k'a fɔ n tɛ nin to nin ta la n tɛ nin to nin ta la n tɛ sira di karisa ma karisa bɛ n kɔ an f'an ka ɲɔgɔn dan o bɛɛ bɛ se ka taa wolo kasara la n'a wolola kasara la kasara ye siya fila ye a bɛ fɔ bololaminɛnw tiɲɛni kasara n'an b'a fɔ o ma matériel
ale ni farikolo lujurali fo ka taa nin tanya an b'a fɔ o ma corporel donc olu de ye kasara yɛrɛ bakurubale o tɛ assurance sirabakan kasara dama ye dɛ assurance bolofara caman wɛrɛ bɛ yen kasara nin kasara sifa bɛ se ka jateminɛ minnu na n'i bɛ se ka to a la bolofɛnw bɛ se ka jeni. a diyara n ye nin kuma kɔnɔ an ye kuma sen fila tɔmɔ monsieur le directeur général n'i ko ko dommage matériel ani dommage corporel min ye bolofɛn tiɲɛni ni farikolo lujurali yɛrɛ ye kumaw la walima farikolo degunni hali n'a ma juguya ɔ aw ka baara kɔnɔna na danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ. danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ bolofɛn ani adamaden yɔrɔ o kɔni o faranfasiyalen don ka bɔ ɲɔgɔn na ni maa ka mobili sera fɛn ma ou bien a sera mobili wɛrɛ ma mobiliw tiɲɛna nka adamaden farikolo ma tiɲɛ maa ma jogin maa ma sa donc o ye bolofɛn kasara ye dilanni min bɛ k'o la an bɛ tila ka so o ma o fɛsɛfɛsɛ jama k'a faamu k'a fɔ ni bolofɛn tiɲɛna mun ni mun de kan ka kɛ min b'a to lakana tigilamaa bɛ se k'i ka musaka segin i ma joona i ka se ka i ka bololafɛn ta k'i mago ye ni farikolo fana lujurala o kɔni ye joli bɔnna karili kɛra fo ni tora a la o kɔni a bɛ se ka kɛ joli ma bɔ nka tiɲɛni kɛra farikolo kɔnɔna na o bɛɛ fana bɛ se ka na ni ko wɛrɛw ye tuguni min bɛ se ka adamaden degun donc a bɛ f'o ma intégrité physique donc n'o atteindra o fana assurance bi jɔ n'o ye k'o musakaw sara k'o furakɛli kɛ ka tila ka bolomafara wɛrɛ di o kɔfɛ an bɛ tila ka s'o ma fana. a diyara n ye nin kɔnɔna na an da sera minnu ma nin ye an b'a fɛ k'a dɔn assurance bɛ i jɔ a kɔkɔrɔ sira jumɛnw kan. a k'a sɔrɔ i wulila fɔlɔ ka taa sini ɲɛsigi baara kɛ n'o ye bilankɔrɔ ye ka taa assurance ta k'a bila kɔrɔ nka sirabakan kasara kɔlɔlɔ bɛ se maa minnu ma wajibi tɛ olu ka taa assurance ta dɛ barisabu olu m'a ɲini u m'a min u m'a bɔ e n'i ka bolimafɛn de nana se olu ma k'u bololafɛn tiɲɛ e n'i ka bolimafɛn de nana se olu ma k'u bɔ u ni la walima k'u farikolo lujura walima a bɛ se ka kɛ yɛrɛ u b'i kunna i n'a fɔ an ka bisi minnu bɛ jama ta sotarama bɛ jama ta taxi bɛ jama ta olu ka baara ye jama ta ye donc i bɛ se ka se adamaden ma kɛnɛ ma komi adamaden min b'i kunna i bɛ se k'o fana jogin ni k'o ni to a la donc o mana kɛ sisan sira dɔw de bɛ taama sisan k'a daminɛ accident donna fo ka taa se e ka furakɛli n'i ka kɛnɛyali n'i ka bolomafara bɛɛ lajɛlen sarali ma sira dɔw de bɛ taama ni bololafɛn tiɲɛna an b'a fɔ min ma sariya tigilamɔgɔw ka seereya sɛbɛn k'a yira karisa ni karisa sera ɲɔgɔn ma an y'a sɛbɛntiya n'o ye polisi ye anw y'a sɛbɛntiya n'o ye gendarme ye an y'a sɛbɛntiya n'o flash tɛ hali douane ye u bɛ se k'a kɛ barisabu maa minnu don u ye kali ka siɲɛ kɛ k'a fɔ u bɛ tiɲɛ fɔ u bɛ jamana baara kɛ n'olu y'o sɛbɛn bɔ k'a fɔ karisa jo b'a la karisa jo t'a la donc jotigi de bɛ wuli sisan k'i jɔ ka taa ka lakanatigi fɛ yen n'o ye assurance ye k'a fɔ ne ye accident kɛ ne ni kari masina ale bɛ lakanaso wɛrɛ la ne bɛ nin lakanaso la nka ne de jo don ale jalaki don donc baaraw bɛ daminɛ an b'a fɔ sisan maa minnu bololafɛn tiɲɛna u kana ni sɛbɛntiya sɛbɛn ye gendarmerie ni polisi ka sɛbɛn ye min b'a to an b'a jateminɛ joginta ni banata la yan'an ka don banata kɔnɔ an bɛ don bololafɛn tiɲɛni kɔnɔ i ka mobili tiɲɛna i bɛ a fɔ assurance ye assurance fana b'a ɲini fɛ e ka taa ni mobili ye dilanbaa fɛ yen dilanbaa min ka baara don o b'a fɔ a fari tira pare-choc karila pinɛ sɔgɔra vitre tira donc o bɛɛ bɛ se ka fali cogo min na yaasa i ka se ka i ka bolifɛn ta k'a k'i mago ye tɔɔrɔ ma bɔ a la i y'a faamu hali bolifɛn bɛ jɔli min kɛ n'a bɛ dilan ni waati min kɛ tile o tile anw ka lakanabaw kan ka musakanin di mobilitigi ma bɛrɛ tɛ musakanin kan ka d'i ma n'a b'i bolo a t'i bɔ taxi ta ma a n'a t'i bolo n'i bɛ taxi ta donc lakana tigilamɔgɔw kan ka jɔ n'o bɛɛ ye yaasa e ka mobili ka dilan joona ka d'i ma mais o fana kɔrɔ tɛ n'a fɔra e fana ka taa o ɲininkaliw kɛ ka na e ka taa dɔ fara fɛn bɛɛ sɔngɔ kan an bɛɛ b'an ka baara dɔn donc fili ni faamuyali kojugu ni faamuyabaliya bɛ bɔ o de kɔnɔ ka caya n'o tɛ ni bɛɛ y'a k'a kɛcogo la a ka teli wa bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ o ye bololafɛnw ta ye. a diyara n ye mais bololafɛn ta in na an delilen don min na n'a fɔra ko kasara kɛra bɛɛ bɛ taa ɲɛfɔ i ka assurance ɲɛna ni bɛɛ taara ɲɛfɔ an bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ don a la taasira jumɛn yɛrɛ ɲuman yɛrɛ bɛ yen parce que nin bɛ ka kɛ ani nin y'a kɛcogo ɲuman ye ni sariyabulon in kɔnɔ yan nɔ
amu boɲɔgɔnna kuma dɔn c'est le directeur général. N'o kɛra aw fila bɛɛ bɛ taa a ka lakana tigilama fɛ yen jotigi o de bɛ jalakitigi ka lakana so wele ni bataki ye a bɛ bataki caman i ka mobili ni n ka mobili sera ɲɔgɔn ma polisiw ni gendarmew y'a fɔ k'a sɛbɛntiya cogo min na i ka mobilitigi jo t'a la n'i ka mobilitigi jo t'a la o tuma na ni min ta jo b'a la a musakaw filɛ mobili tiɲɛna a nana ni facture ye a bɛ bɛn 500,000 ma a bɛ bɛn 1,000,000 ma i b'o ci u ma i hakilila ye jumɛn ye ale fana b'o gafe minɛ k'a yira n b'a sɛbɛntiya k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni ka mobilitigi jo t'a la o tuma na i ye hakɛ min fɔ o ka ca anw bɛ se ka nin de sara u b'o jaabi di ne b'o yira fana n ka lakanaden na ni lakanaden ko k'a sɔnn'o ma ne tɛ segin bilen ka gafe ci ne bɛ n ka lakanaden ka wari d'a ma a bɛ to ni nin jɛ sabu a y'a ka layidu di k'a bɛ se ka min sara n'a bɛ se k'o sara ka ban ne tɛ nin tɔɔrɔ bilen donc o ye bololakasara o y'o dossier datugulen maintenant faamuyabaliya bɛna don min na n'a y'a sɔrɔ ne ka lakanaden ko ni ne ko 1,000,000 dɔrɔmɛ t'i bɔ a la 1,000,000 de ye 1,000,000 ye o de ye ne ka mobili dilan wari ye donc faamuyabaliya bɛ na sumaya bɛ na dusumakasa bɛ na o tuma na a bɛ se ka taa wolo fo bɔgɔ jeninen kan. n'o tɛ ni aw bɛn'a la. n'aw bɛn'a la a ka teli. a ka teli kosɛbɛ sisan anw yɛrɛ kɔni n ye sariya gafe min fɔ o t'a to fiyewu bere de d'an b'anw kɔ la an ka taa mɔgɔw ɲini joona k'u ka musaka sara bololafɛn ta la farikolo lujurali yɛrɛ ta ka jugu n'o bɛɛ ta ye. d'accord farikolo lujurali o waati cogoya kama an b'a fɛ k'o dɔn i da sera nin ma se bɛ kɛ ye lakanaso filaw ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya bɛ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ taara ɲɛfɔ i ka lakanaso la mɛ n'a kɛra farikolo lujurali ye don danfara jumɛn b'o cɛ. n'a kɛra farikolo lujurali ye jalakitigi de kan ka jɔ n'a bɛɛ lajɛlen ye nka yaasa komi mɔgɔw lujuralen don dɛmɛ ka d'u ma joona bɛɛ b'i jɔ n'i ta ye a bɛ se ka kɛ yɛrɛ hali n'a y'a sɔrɔ a kɛra kari kɔnɔ karitigi yɛrɛ b'i jɔ ni musaka fɔlɔ ye yaasa niw kana to basi sabu basi bɛ ka bɔn yɔrɔw karila niw tora a la dusuw kasilen don donc ɲɛjicɛ walew bɛ ta ka jama sɛgɛrɛ joona yaasa kɛlɛ kana bɔ a la n'o sera an ma sisan a fɔra ko kari masina banana anw bɛ wuli ni fɛn fɔlɔfɔlɔ min ye o ye furakɛli ye bari a kan ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ fɛ a kan ka da yɔrɔ dɔ la fura kan ka k'a la a kan ka kɔlɔsi an b'o kɔlɔsili kɛ kalo 1 kalo 2 kalo 3 o furasɔngɔ n'o musaka bɛɛ lajɛlen bɛna d'an ma an b'o sara pour que ka taa ka segin misɛnnin bɔ banabaatɔ n'a a kɛrɛfɛsigiw la anw bɛ musaka bɔ bakurubalen na k'o bila kɔrɔ b'o kɛ bilankɔrɔ ye yaasa ka traitement bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye ni traitement kɛra n'o ye a mana kɛnɛya dɔgɔtɔrɔ dɔw de bɛ yen minnu yamaruyalen don k'a fɔ lujura kɔfɛ kari masina nin dɛsɛ kɛra a la o dɛsɛ wari bi sara kari masina a kun bɛ baara la a ye kalo 1 ni tila kɛ tile 45 kɛ a ma se k'o baara kɛ o bɛ calculer ni sara b'a bolo ni sara t'a bolo ko commerçant don an b'a ka l'impôt papier kɛ k'o calculer n'o si t'a bolo an bɛ sɔrɔ bɛɛ la dɔgɔmani jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma simiki mali la o ye 8,000 ye an b'o 8,000 ta kalo la ka jate bɔ n'o ye k'o musaka d'a ma o mana bɔ yen musaka filanan an bɛna incapacité o kɔnɔ n'a bɛ fɔ dɛsɛ sen karila nka ni sen tugura o kɔrɔ tɛ sen n'a fɔlɔlama ye kelen ye dɛ min bɔra sen na wari bɛ d'a ma o kɔrɔ ye a ye dɛsɛra sen tɛ se ka baara kɛ i n'a fɔ a bɛ baara kɛ cogo min na fɔlɔ o mana bɔ yen an bɛ fɛn d'a ma bolola wari économique préjudice économique an b'o o calculer k'o d'a ma i y'a faamu a ye wari min perdu a kun kan ka fɛn min sɔrɔ n'a m'a sɔrɔ an b'o fana jateminɛ o jateminɛ cogo o wari musaka jateminɛ cogo bɛ nin gafe in kɔnɔ o mana bɔ yen an bɛ préjudice moral di mɔgɔw ka hakili caw basabu ni kasara kɛra n'a tigi lujurala kosɛbɛ fo ka taa se n'i ye sigiden 100 o sigiden 100 ta sigiden 85 o tiɲɛna farikolo la o kɔrɔ ye a tigi tɛ se ka kɛ maa ye bilen o préjudice moraliw fana bɛ d'a ma o ye farikolo lujurali ye préjudice esthétique sen karila ou bien ɲɛda farala ɲɛda kun cɛ ka ɲi fɔlɔ nka a farala kalada ni jolifɛnw b'a la o musaka bɛ d'a ma n'a sɔrɔ l'école don hakida y'a to a ye baki jɛ a ye examen jɛ a ma se ka kalan continuer o musaka bɛ calculer k'a d'a ma i y'a faamu ayiwa n'a y'a sɔrɔ fana a bɛ baara la baara kɛrɛnkɛrɛnnen min ni accident lujura o donna la a bɛ f'o ma préjudice de professionnel futur ou bien préjudice de carrière donc a ka siniɲɛsigi donna bɔgɔ la
o fana bi o jate bi minɛ nin gafe kelen in kɔnɔ k'a fɛsɛ k'a wari bɔ k'a musaka bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ k'a kɛnɛyara don min na i kɛnɛyara o kɔrɔ tɛ i segiri i kɔrɔlen a bɛ se ka kɛ ɲɛ kelen tira i bɛ kɛnɛya ɲɛ kelen tilen o bana t'i la foyi la nka ɲɛ kelen ti yeli kɛ kelen bi yeli kɛ donc ɲɛ kelen musaka o jate minɛ n bɛ nin kɔnɔ tulo kelen tigɛra accident na o musaka o bɛ nin kɔnɔ bolo kelen tigɛra bolo fila tigɛra o musaka jate bɛ nin kɔnɔ donc fo ka bɛn gafe de don sara tɛ n'a tigi anw tɛ ala y'an ta kira ye wa accident min bi kɛ sirabaga kasara min bi kɛ anw nɔ t'a la maa dɔ de nana anw fɛ yen ka na layidu minɛ anw fɛ yen k'a fɔ a ni nin kɛra musaka a ye musaka d'a tigi ma o musaka hukumu kɔnɔna de la anw n'i bɛ ɲɔgɔn dɔn n'o tɛ anw m'i tan anw ma taa n'i ye sirabaga i donna bolifɛn min kɔnɔ assurance m'i bila a kɔnɔ donc fo faamuya ɲuman ka sɔrɔ o la. nin diyara n ye monsieur le directeur ka kɛɲɛ ni an ka waati ye an b'a fɛ ka dɔn teliya la gɛlɛya jumɛnw bɛ yen nɔ kuma ni o bɛ ninnu balan les difficultés. gɛlɛya minnu b'a kɛ i n'a fɔ an ka émission fɔlɔfɔlɔ kɔnɔna na n y'a fɔ ko ni sirabaga kasara yɛrɛ kɛra fanga tigilamɔɔw baara ka ca u ma a bɛ to a ka suma accident joli bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔ accident joli bɛ kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ n'a fɔra ko fanga tigilamɔɔw don o don u ka tonto ɲɔgɔn kan a musaka ka ca a baara ka ca o b'a sumaya donc pour que an ka se ka accident gafe yɛrɛ dama sɔrɔ tuma dɔw la an bɛ se ka kalo 3 kɛ PV dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ e ka mobili tiɲɛnen don ni ne ma PV sɔrɔ nin gafe in ko ni ne ma sɛbɛn fɛn o fɛn bi kɛ ka baara kɛ ni ne ma dafalen sɔrɔ ne tɛ se ka musaka d'i ma bari o kɔrɔ ye i n'a fɔ ni ne ye namara de kɛ barisa n b'a sara k'a da mun kan sɛbɛn dɔ de b'o o sɛbɛntiya n'o o sɛbɛn tɛ ne seere ye n tɛ se ka musaka bɔ k'a d'i ma o fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ fɔlɔ a bɛ daminɛ yen nɔ an dun a fɔra k'anw k'a teliya mais teliya fana sirilen don fɛn dɔ de la n'o tɛ a bi ko fɛn min b'a f'i ɲɛna pré-parti n'o pré-parti ma fɔ anw tɛ se ka taa donc o mana kɛ n'a tigi nana a tigi bɛ tila ka na ni bolola minan de tiɲɛna souvent dɔw bɛ na ni musaka ye musaka min a ka ca kojugu fo ka bɛn bɛ k'a la dɔw bɛ na a fɔ i ka miliyɔn 7 sara i b'a sɔrɔ hali i yɛrɛ taara ko jateminɛ i ko i b'a ɲɔgɔnna dilan ka d'a ma a t'ale miliyɔn 1 bɔ yɔrɔ faamuyabaliya na dɔw fana bɛ se k'a kɛ juguya yɛrɛ ye ils sont de mauvaise foi u t'a kɛ ŋaniya ɲumanya t'a ko jukɔrɔ donc o bɛ se k'a sumaya assurance fana na parce que n y'o de fɔ kuma bɛɛ n ko sɔmɛ ɲala sɔmɛ ɲa cɛlakaw la anw fana na kalan min bɛ sɛmɛ anw na baara kɛcogo jugu bɛ se ka sɔrɔ an cɛ la o ye adamaden yɛrɛ n'a cogo ye bolodingɔnni 5 a 5 si kundama tɛ kelen ye donc o bɛ se ka na n'a kɛ kojugu ye o bɛ se ka na n'a faamuya kojugu ye nka anw kɔni an bɛ an seko k'o ko la. an y'o faamuya mais sisan ni kasara kɛra ninnu sumaya est-ce que aw bɛ se ka fɛn kɛ ni ala k'an kisi ni banako jugu bɔra la se t'a tigiw ye ka foyi k'a la est-ce que aw bɛ se ka don o jigi kɔrɔ. an y'o de fɔ n'a fɔra ko lujura kɛra anw ka lakana tigiladen nana s'an ma ale banana ale ka bolimafɛn kɔnɔ mɔgɔw banana walima ale ye dɔ furan sennamɔgɔ don anw bɛ boli k'o tigi de sɛgɛrɛ dɔgɔtɔrɔw b'an bolo an bɛ ɲininkali yɛrɛ k'a dan bɛ dɔgɔtɔrɔso jumɛn na i dan bɛ yen dɔrɔn an bɛ maa bila ka t'i kun kɔrɔ k'a lajɛ min ni min bɛ ka kɛ an k'an jɔ a kɔrɔ joona basabu assurance ni i donna mɔgɔ jugu n'i ye jigi fa a bɛ na ni danaya ye a bɛ caman bɔ banabaatɔ n'a kɛrɛfɛ sigi ka tɔɔrɔ la donc an ka baara ye o de ye bi ka wuli ka boli ka jɔ kɛ donc n'a nana fɔ sisan ne ka dɔgɔtɔrɔw wulila dɔrɔn ka se accident banabaatɔw bilala dɔgɔtɔrɔso min na maa 5 don maa 6 don hali ni maa 40 don an b'a dɔn musaka teliman min kan ka bila u bolokɔrɔ bilankɔrɔ la yaasa jama yɛrɛ funteni ka bɔ barisa i bɛ taa sɔrɔ kumakan goma kɔni tɛ dɔw yɛrɛ t'i laminɛ yɛrɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ ni assurance de y'o tan an b'o de fɔ jama ye faamuyali ɲuman de ka sɔrɔ la kuma bɛɛ anw tɛ mobili boli anw tɛ siraba kan anw tɛ maa tan layidu de nana kalifa anw na ni mɔgɔw y'o faamu a b'u fiɲɛ bɔ an bɛ yafa deli ni tasibila kɛ ka da u ka kuma bɛɛ kuma caman n'i ye mɔgɔw n'u hakili yira ɲɔgɔn na u yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'a faamu k'a fɔ e nɔ tɛ u y'u ka wari sara ka don mobili min kɔnɔ ni bolibaa jugu don anw ma boli dɛ i y'a faamu nka an bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa sariya tigilamɔgɔw fana kana n'an nɔ minɛ k'a fɔ an ka baara ma k'a kɛcogo la an ka baara ma k'a kɛ kuma la a ma k'a kɛbaga ye. a diyara n ye ka kɛ ni an ka waati a kɔni tɔ tora an bolo miniti 4 dɔrɔn ye monsieur le directeur général ni sera ninnu ni ninnu taamana sumaya donna o la
wari minnu kan ka sigi remboursement min fɛn mɔgɔ kɔnɔ aw bɛ bilasiralikan jumɛn di mɔgɔ ma la an bɛ bilasiralikan min di faamuya ko ɲuman ka sɔrɔ anw ka baara hukumu kɔnɔna na basabu baara min don jateminɛ baara don jara min don adamaden ni adamaden ni ko n'an ka sigi ko n'an ka kɛlɛ faamuya cogo ɲuman bi sɔrɔ a la faamuya cogo jugu bi sɔrɔ a la n'o tɛ anw ka baara bolofara la dan t'a la i bɛ se ka bana Mali la nka n'an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ Mali dɔgɔtɔrɔsow ko k'u tɛ se k'i furakɛ an b'i bila ka taa nanzara jamana kan caman de bɛ kɔ kan ye nka n'i ye maa bananen bila i tɛ se k'o ta k'i b'o kɛ publicité o a bɛ f'i ma ko o ye ŋaniya juguya baara de moralement c'est pas permis donc ŋaniya juguya baara de don ne tɛ se k'a fɔ n bɛ adamaden ta n y'a sen karilen ta k'a filmer ko ne de taara furakɛ o ye tɔgɔ ɲini baara o ye o de la an t'a publicité kɛ n'o tɛ maa caman bɛ yen n'an ko an bɛ kuma barani tɛngu la u bɛ kuma caman fɔ a bɛ se ka kɛ fana dɔw fana dusukasilen bɛ kɛrɛfɛ a sira dɔnbaliya don faamuyabaliya don wa a bɛ se ka kɛ ɲinɛ fana ye anw fana nɔ bɛ se ka sɔrɔ a la donc an b'a ɲini jama fɛ dɔrɔn bɛɛ ka faamuko ɲuman sɔrɔ a la fanga tigilamɔgɔw k'an jukɔrɔma tintin hali bi u k'an dɛmɛ kɔlɔsili la barisabu an bɛna so o ma siɲɛ wɛrɛ la maa fila bɛ se ka se ɲɔgɔn ma assurance t'a fila si la o bɛ kɛ cogo di ɲininkali kɛlɛ nka an b'o bila ka waati wɛrɛ kɔnɔ. Monsieur le directeur général nin kɔni diyara anw ye kosɛbɛ i da sera kɔfɛ tagali min ma o nafa bɛ maaw kan kosɛbɛ ni furakɛli dɔw bɛ yen ni a plateau technique tɛ an ka jamana lakanasow ni an ka jamana furakɛlikɛyɔrɔ la aw bɛ don o jukɔrɔ ka taa n'o ye an b'olu furakɛ o caman mais u ka ni visa ko ni fɛnw b'a la billet ko b'a la bi jɔna hali passeport anw de b'a san billet d'avion anw de b'a san wa ni banabaatɔ bɛ hakɛ dɔw la yɛrɛ a dɔw yɛrɛ la an bɛ avion louer 1,6 ka taa n'a ye avion kuturu i kelen de bɛ da kɔnɔ basa i tɛ se ka fara passager tɔw kan minnu bɛ don vol commerciaux la mais o musaka in o ye assurance wɛrɛ ou bien an bɛ taa assurance mun yɛrɛ ta o ye assurance siraba kasara lujurali yɛrɛ de o assurance yɛrɛ de don assurance wɛrɛ tɛ dɛ a bɛ fɔ de ni adamaden ni bɛna to i ka fɛn bɛɛ kɛ yaasa ka se ka nin kisi ni ye ala ta ye nka ni tɔbɔtɔko ɲuman a bɛ si d'a ma. Monsieur le directeur ni diyara n ye ka kɛ ni an ka waati banni ye an bɛ miniti 1 dɔɔni d'i ma i ka se ka kuma maaw fɛ walasa kasara ninnu an kɔni funtenin don an ko an m'an yɛrɛ maa minnu ye wa ɲininkaliw don an da la u b'a jira k'a fɔ Mali assurance ko bilama ani fu bɛɛ bɛna ka kɛ kelen jo b'a la jalaki b'a la an kɔni ta ye ka na ni aw y'a k'a ɲɛfɔ a ɲɛ kan e bɛ se ka maaw bilasira ni jumɛn ye Mali assurance ko la an bɛ don min na bi. Suntura i ni ce ka ɲininkali la n bolo bila n k'i sɔn o tɛ hɛrɛ ko fɔ anw assurance an bɛ baara kɛ an ye adamadenw de ye fɛn o fɛn bɛ ji min a bɛ fili a bɛ fili ka da i ka dɔnko kan an bɛ tasi bila ni yafa deli ko la nka baara min bɛ ka kɛ bi anw de y'a ma seere ye nka maa man ɲi i yɛrɛ da an bɛ n'a lajɛ ka ja ɲini ka na d'a ma maa minnu yɛrɛ wasara kosɛbɛ ka wasa fo ka ɲɛji bɔ an b'o ɲini ka na d'aw ma n'aw yɛrɛ fana b'a dɔn maa minnu dusu kasira o dusu kasira fo ka ɲɛji bɔ a b'a ɲini ka na n'a ye an b'a fila tɛngu ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye jama ka se k'a ka tɔmɔta sɔrɔ o la hakɛto bɛ nin kan. Monsieur le directeur général an bɛ fo o kɔni y'an ka laɲiniba ye bi o la an ka WhatsApp numéro ale bɛ bila aw yɔrɔ kumaw la i b'a sɔrɔ ɲininkali caman bɛ aw bolo Monsieur le directeur général a da sera o yɔrɔ min ma ni o de ye k'a fɔ degun min aw minnu sɔrɔ ni assurance ma jɔ aw kɔrɔ fiyewu o ye danaya tiɲɛ aw yɔrɔ u ma dɔn aw jigi kɔrɔ jigiw tigɛra jigiw tiɲɛna aw bɛ se ka aw ka video ci a ma maa minnu fana ye nimisi wasa sɔrɔ k'a fɔ a fɔra cogo min na a kɛra ten dɔ kɛra u jigi kɔrɔ k'u ka lujuraw ta kumaw la k'o bolofɛn d'u ma minnu yɛrɛ ye u dusu fana suma aw bɛ se k'aw ka seerew bila ka na don nataw la ani monsieur le directeur général an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni jamana ka cakɛda dɔw bɛ yen n'u fana sɔnna k'anw sɛgɛrɛ finitigilakaw b'o la n'o ye polisiw ye gendarmew ka se tribunal maaw ma ANASER kosɛbɛ ANASER ka se AGEROUTE ma ninnu bɛɛ lajɛlen an n'u nasigi don nataw la walasa ka masala gɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na a fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ni u jɛna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a bɛ kɛ jamanadenw ka lafiya kan hali kumaw la n'u b'an wajibiya ka fɛn dɔw kɛ wajibi an kan an ka laɲiniw ye de lafiya ka na jamana kɔnɔna na o la le directeur général monsieur Abdramane Koyate an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka bi sɔnna ka na anw jaabi ni nka a ka kɛ ni an fana karamɔgɔ Seydi Seru Usumani Malani Hayidara a ka welewele fana ye k'a ɲɛsin jamanadenw ma an bɛɛ ka assurance ta mɛ ni kasara kɛla assurance
jamana bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la walasa bɛɛ ka bila i ka hakɛ kɔnɔna na o la nin t'a dan ye don nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka masala nin kan WhatsApp numéro bɛ aw ka bila la an b'a fɔ ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh